Siriki horonya tɛ saga mɔnɛ ye min bɛ yaala hadamaden nɔfɛ Bamakɔ n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari ka bɛɛ lajɛlen fo n'u waleɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan bi ye ntɛnɛn ye laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bouakari Sidiki k'a dɔn a bɛ sɛbɛn tubabukan na a ɲɛ k'a fɔ bamanankan na ntɛnɛndonya fɛ duguba kɔnɔmaa kɔni maa si tɛ maa si dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ soli ka bɔ ɲɔgɔn fɛ Bouakari Sidiki an bɛɛ b'an kɛ siraba kelen ka ɲɔgɔn fɛ Bouakari Sidiki n'i y'an datɔ ye sennama mototigi nɛgɛsotigi ni mobilitigi Bouakari Sidiki a na k'i ɲɛna fɛn dɔ bɛ nin bolo bi i k'a dɔn o ye diɲɛwili ye nka n'i tugura an dɔw kɔ ka taa an bɛna taa yɔrɔ min ka t'o lajɛ Bouakari Sidiki sandwich feere yɔrɔ sobiyeta yɔrɔ barokɛ yɔrɔ Bouakari Sidiki nka n'i y'an ye haraba haraba i b'a fɔ ayi nin bɛ koba la bi n'anw bɔra an ka so Bouakari Sidiki k'a dɔn anw de haraba haraba kɛ anw bɛ se k'an ɲɛsin arajo jɛgɛfɔ soba ma ka se ka n'an sigi ten kunnafoni di sɛbɛn ye n'u k'o woloma k'a laroué k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Bouakari Sidiki kunnafoni giriman minnu b'a la ni jamanadenw kan k'o mɛn n'an y'o woloma ka bɛn o kan an bɛ sɔrɔ k'o lase Bouakari Sidiki ka baara in di k'a baara ni maa saba ma jɛ sɔgɔmada in na Ahmed Jakite ale bɛ nɛgɛ la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na Ahmed ka yamaruya di Ahmed Jakite naam ne ko bala cogo bɛ di Bouakari Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le repère min ye Fakɔrɔ Tarawele nin y'a ka sɛbɛn ye Bouakari Sidiki i k'a dɔn sigi kun kelen bɛ ka fɛnba min kɔnɔ a bɔ n tɛ ban sabula CEDEAO farafinna jamana minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan min ye sɔrɔ ani lakana ni jidi ye a ka kɛ kelen ye Bouakari Sidiki i k'a dɔn jamanaba saba y'i bɔ a la k'i ta kɛ i k'a dɔn AES ye Bouakari Sidiki i k'a dɔn sigi kun kelen don k'a kɔnɔ kunun min kɔni ye kɔrɔfɔ caman ye dɔnnikɛlaw ani maa kalannenw bɛɛ b'i sɔn ta la Bouakari Sidiki nka e ko Ala t'i ɲini ka tiɲɛ di AES jamanaw ma wa sabula gɛlɛya min b'u ni CEDEAO cɛ Bouakari Sidiki k'a dɔn ko dɔnnen don CEDEAO tɛ farafinna ta ye a bɛ n'a fɔ maa wɛrɛ de b'a kɔfɛ k'a lama ni k'a manipuler Bouakari Sidiki o manipulation min bɛ sen na anw AES jamana an y'an wakilu kɛ Ala ye wa an y'an zama ka b'u ka sɔrɔ n'u ka lakana ani se o se b'u ye an ye Ala minɛ Bouakari Sidiki nin min fɔra n'a bɛ san caman bɔ mɔɔw k'u ɲɛna CEDEAO kɔni tako kelen don a bɛna fɔ AES da kolonjira k'a filenkolon di wa an y'u gɛn Bouakari Sidiki k'o ma kɛ sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn décembre kalo tile 11 min ye parlement CEDEAO ye o y'a député bulonw ye olu y'i kɔnna ka ɲɔgɔn ye min kɛ o jɔngɔ la u y'o fɔ ni ka tiɲɛ di AES ma u degunna u tɔɔrɔ la n'a sɔrɔla farafinna kelenya in bi fɔ ko damadɔ min ye Mali ni Burkina ni Niger sɔrɔ a kun man ka kɛ o kuma min ye anw bureau ye parlement communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'o ye CEDEAO ye an bɛ min ɲini i k'a dɔn ayiwa CEDEAO jamana ɲɛmaaw ni gouvernement ɲɛmaaw fɛ o bɛ na ɲɔgɔn ye min kɛ u ka hakili jagabɔ dɛ n'o tɛ a bɛ kɛ tiɲɛ ni da kelen ye sabula janvier kalo tile 29 o de kun fɔlen don san 2025 min kɔni kun ye ayiwa AES jamanaw ye CEDEAO na gɔngɔli tɔrɔw kunna k'a fɔ an ni bɔra an ka tɔn na Bouakari Sidiki i k'a dɔn AES ko k'an ka biya n'a ko fɛn o fɛn anw labɛnnen don kama anw yɛrɛ y'an ko dɔ yɛrɛ a mɛnna nka parlement mɔɔw ye kuma kura fɔ kuma kura fɔ in laala o ko tɛ ten bɛn bɛ sɔn ka kɛ ko la wa ɲininkali tɔ min bɛn sabula u ko kalo 6 o ka di AES jamana ma hali bi u kana girin k'a fɔ de a bɔra la walima a bɛ kɛ nin kɛcogo in na a ko n'o kɛra farafinna yɛrɛ i k'a dɔn a ka kelenya o y'a da kolonjilen k'a filenkolon di o kuma CEDEAO a ye sabali a ye hakili jagabɔ kɛ jamana ɲɛmaaw a ye hakili jagabɔ kɛ min ye nin jamana saba in ye a y'u to yen kalo 6 an k'u taama k'u nɛgɛ an k'u taama k'u deli an k'u taama fɛn o fɛn n'o de bɛ se ka kɛ bɛnkan ye o de kan ka kɛ sababu ye min b'a to an golo bɛ giriya CEDEAO san 50 i k'a dɔn ayiwa AES jamanaw ye fɛn o fɛn fɔ a kɔnɔ a bɛɛ kɛra ta ye min ye Mali ni Niger i k'a dɔn ani Burkina ye u jɛna tubabu kɔ u jɛna diɲɛseleke 4 sɔrɔdasiw kɔ u jɛna diɲɛseleke 4 dɛmɛ kɔ ɔ i y'a dɔn farafinnakaw ka dɛmɛ kɔni o y'a damata ko ye ko in ka to a cogo la o de kɔni kɛra CEDEAO ka kuma ye kununko sabula min ye kalo 6 ye an na wulikajɔ boloda kuma in fɔ
maa kalannen dama dɔ bɛ yen olu y'u hakilina jagabɔ Jawara tɔgɔ dɔ bɛ yen Maliden don o kɔni ko nin ko min filɛ nin ye CEDEAO seginna kɔfɛ CEDEAO ye deli kɛ ni maa kɛlɛla ni tigi ye yafa deli walima k'a ka jalaki dɔn o kan ka kɛ sababu ye i ka yafa min ye hakilina o ka fara ɲɔgɔn kan o de la ale kɔni b'a ɲini Assimi Goïta ni premier ministre fɛ ani Malidenw an ka dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min kɔni b'a to i k'a dɔn juru kana tigɛ ni CEDEAO yɛrɛ cɛ da kelen o ye Jawara ka hakilina ye min ye maa wɛrɛ ye o ye Kamisɔgɔ ye o fana ye maa kalannenba ye o ko nin ko in kɔni taara ka dankɛ koyi Mali wa AES wa olu y'u kɔ don koyi ninnu tɛ segin dɛ ninnu ka segili kɔni a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ fo ni ko kelen kɛra k'a fɔ an jɛna n'a ye AES ka k'a damata jamana ye u bɛ CEDEAO kɔnɔ bɛnkanw ni hakilina ani bɛnkan kura o ka kɛ n'o kɔni kɛra i k'a dɔn a bɛ ɲɛ n'o tɛ k'a fɔ de ye ayiwa ninnu AES ko kuma bɛ dabila nin jamana saba in a bɛɛ bɛ taa kelen na CEDEAO kɔnɔ o kuma banna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le repère kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun wara le repère an bɛ u fɔ u ko tɛ kɔnɔninji ni ka sijan sɔrɔ manabɛlɛ daɲan tɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Inter de Bamako min ye ka jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye min ni da tula la sisan n'o de ye AES jamanaw k'u ka yɛrɛta kɛ ka bɔ CEDEAO kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye ministre min n'o bɛ Côte d'Ivoire to a la ni ale yɛrɛ de ye Souleymane Diarra ye ministre ivoirien du commerce de la promotion des petites et moyennes entreprises a sɛbɛkɔrɔ kuma na a y'a jira k'a fɔ ale tun bɛ Sénat maaw ɲɛkɔrɔ yan musokɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ hakilina minnu da an bɛ département in fɛ ka bɛn ni u ka sɔrɔ taabolo ye san 2025 nata o kɔnɔna na a ko min ye AES jamanaw ye ko min ye CEDEAO ɲɛmaw ye k'u kana sɔn min ye AES jamanaw ye olu ka bɔ CEDEAO kɔnɔ nin cogo in na ko bawo k'a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye ko bawo gɛlɛya minnu don n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔlɔ ni faso Maliba ye i b'a ye k'a fɔ san o san anw bɛ nafolo min don sanni feere sira fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na a bɛ taa miliyari 999 na n'o tɛmɛna ka bɔ yen o kɛla sabu ye min n'i ye diɲɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ sanni feere bɛ latɛmɛ Côte d'Ivoire jamana ni u ni diɲɛmaw cɛ i b'a ye k'a fɔ anw de kɛn bɛ ka jɔyɔrɔ sabanan ani ka o minɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen farafinna tilebinfɛbolo in fana kɔnɔna na jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ faso Maliba bolo n'o fana bɔla yen i b'a ye k'a fɔ Niger jamana o tigɛ bɛ o min na dɛ o bɛ nafolo min ladon Côte d'Ivoire jamana kunna n'i y'o fana lajɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na o dagosi o ka bon kosɛbɛ CFA wari miliyari 37 bɛ don Côte d'Ivoire wagande kɔnɔ wa o kɛla sabu ye fana diɲɛ kɔnɔna na fana n'o ye Côte d'Ivoire sanni feere kɛbaaw ye o client tubabukanfɔlaw ɲuman na client mondial i b'a ye k'a fɔ Niger ale bɛ n'i jɔ jɔyɔrɔ 43 na n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen min Alisa Souleymane Diarra a y'a jira k'a fɔ ni nin baaraw kɔni ma ɲɛ k'a tɛ ɲɛ kɛli kɔ ko min ye anw ka bugulatigɛ sɛbɛnkow ye o ka don bala n'o ye carte d'identité ye walima ka taa se min ye sɔrɔ bosobaw olu bɛ taama ni sɛbɛn min ye n'a bɛ wele ko assurance brune o fana o ka ɲini u fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Diarra ko k'ale dan b'a la wa a tigɛnkan bɛ a bolo n'a ma ɲɛ ko AES jamana saba o bɔra CEDEAO kɔnɔ ko min ye UEMOA ye k'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen koyi o ɲɔgɔn sɔrɔ yen sabula ko UEMOA ale kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye sanni feere o sira in o kana tigɛ Côte d'Ivoire jamana ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nin ye n ko sɛbɛn min y'a sama ka bɔ Inter de Bamako kɔnɔ ka jɛ ka sɛbɛn o ka fasa n'a fɔra bozomuso bɛɛ lajɛlen ka jɛgɛfa jira dɔ ta la kɛ pamaranbaki siga t'o la Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le suffix ko n'a kɔrɔ dɔnba sɛbɛn fɔlɔ nin y'a boli ko siɲɛ 946 o don maa min y'a sɛbɛn Batoma Sissoco Boubacar Sidiki mun gɛlɛya de bɛ a wa domaine de l'État u ka syndicat jɛrɛjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ mun de bɛ yen a bɛɛ ta ni sɔrɔ don ni kɛlɛ k'u ɲɛ sɔrɔ de ye sɔrɔ ji dira ɲinan kosɛbɛ sabula 100 o ye 110 de kɛ sɔrɔ nin jɛ yɛrɛ sigi kun kelen don ka wari min kɔnɔ Boubacar Sidiki fanga kun ye min ɲini i k'a dɔn u fɛ u k'o don wagande kɔnɔ tɛmɛkɛrɛw ka yɛrɛ Boubacar Sidiki mun de bɛ kɔ a ko gɛlɛya in ju b'a ju i b'a ye k'a fɔ syndicat bolo fila syndicat kun fɔlɔ ani syndicat filanan Boubacar Sidiki k'a dɔn fɔlɔ in kɔni o y'i ta kɛ i k'a dɔn dɛ ye ko ye maa wɛrɛ ti don a la o de wulikajɔ ni cɛsiri Boubacar Sidiki fo ka taa gɛlɛya yɛrɛ bange nka gɛlɛya in yɛrɛ laban e k'o de ma kɛ hɛrɛ wa nka hali bi n'a ka bi min ye Jakite ye
ale de ko don Boubacariki Jakite i k'a dɔn Jakite tɔgɔ dɔ bɛ yen ale de kun ye syndicat bolo ɲɛmaa ye Boubacariki san caman tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔ nana boloda min kɔni ye awa biro sigi kura ye o ka kɛ min ye araba tɛmɛnen décembre kalo tile 18 Boubacariki i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw nana boloda kiiritigɛlaw yɛrɛ y'u ka hakilina bɔ k'a bin min ye syndicat bolo fila in ye k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn e b'a faamu cogo di syndicat biro sigi Boubacariki n'a fɔra o ka taa kɛ i k'a dɔn polisiw bi jɔ da la gendarmew bi jɔ da la i y'a dɔn fa dɔ bɛ yen fiɲɛ bɛɛ ye dɛ Boubacariki k'a dɔn awa direction des domaines CADAS n'ale bolofara bɛɛ UNTM de la Boubacariki k'a dɔn juin kalo tile 23 san 2023 tɛmɛnen direction des domaines et du CADAS Boubacariki a fɔra de ye ko biro yɛlɛma ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛna min ni min ka juin kalo tile 19 Boubacariki k'a dɔn tile 5 min kɔni ye ɲɔgɔn ye ani taa ka segin o kan ka kɛ sabula sarakisɛw ye fɛn min fɔ ni birosigi bi kɛ n'a fɔra maa kelen don a fɔra banna nka ni maa wɛrɛ kan bɔra a nɔfɛ Boubacariki k'a dɔn jama de bi wele min ye baarakɛlaw gɛrɛgɛrɛ ye olu de bi fara ɲɔgɔn kan ka se ka ayiwa sugandili kɛ tuma min n'u nana bɛn don kan sarakisɛw yɛrɛ nana bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiya juillet kalo tile 25 san 2023 Boubacariki b'a dɔn min ni min kɛra wa ko kun fɔlɔ Boubacariki biro kɔrɔ o min ye ko in labɛn o sina k'i sama ka bɔ ten anw t'a la koyi maa caman bi biro maa caman nana vote kɛ salle kɔnɔ an ma d'a la ni ninnu ye ayiwa an yɛrɛw ka baarakɛla ye Boubacariki o bɛ se ka kɛ cogo di u y'u cɛ ka bɔ Boubacariki u nana tabalen gosi ka dɔn wɛrɛ bolo da polisi gendarme biro kɔrɔ mɔgɔw n'o ye Jakite ye a n'a ka jama u ye wele bila polisiw ni sɔrɔdasiw ma olu nana kɛ ka donda fa tew Boubacariki k'a dɔn ko sabula olu nakun tɛ dɔwɛrɛ ka wolomali kɛ minnu di baara kɛ CADAS la u ka se k'olu bila kɛnɛ ma Boubacariki nka jama bɛɛ laban nana don sabula a bɛɛ lajɛlen n'a ka sɛbɛn dafalen don min b'a jira k'a fɔ nin bɛɛ ye baarakɛla ye Boubacariki y'a dɔn i na mun kɛ bilen ni suya ju t'i kɔnɔ Boubacariki k'a dɔn o baara kelen kɔ k'a ban o tuma an ka vote kɛ Jakite ale min ye secrétaire général du bureau sortant ye ani denmisɛnnin dɔ de karilen don ɲana Kamara tɔgɔ dɔn jaabiw nana bɔ Boubacariki i k'a dɔn Kamara tɔgɔ in a ye kamalen a ye Jakite in dasi fo k'a kolongolo sabula maa 76 ni 6 o kɔ k'an bɛ Kamara fɛ i k'a dɔn Jakite min ye secrétaire général sortant ye maa 57 a kuma bɛ min nin de gɛlɛya ka polisiw weleli kun ye ka maninfinw ba b'ale Boubacariki nin kɔni kɛ i y'a dɔn nin jaabi y'a yɛrɛ ban Boubacariki k'a dɔn hali bi n'a ka bi a ko ayi n ma sɔn nin kɔni namara de kɛra nin na maa wɛrɛ dunanw de nana o kuma nin ko in a ti ɲɛ ten ko ye pawu a y'i pan ka taa sariyatigiw fɛ yen sariyatigiw y'a don k'a bɔ ka sɛbɛnw lajɛ ka ɲininkaliw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ u laban nana fɔ a ye monsieur Jakite jɔn ko a la i bina dɛ i bina kamalen to yen Kamara to a k'a ka baara kɛ Boubacariki k'a dɔn nin kuma in wele min kɔni ye wulikajɔ ani sɛgɛsɛgɛliw ni hakiliw ka fara ɲɔgɔn kan baarakɛlaw laban nana ye sa sabula jama fanba de ko Kamara Boubacariki k'a dɔn o tuma jamana kelen bɛ ka fɛn wɛrɛ dankun na o de ye nafolo min kan ka don wande kɔnɔ san o san jamana ye min fɔ o tuma an t'an ɲɛsin o ma sa Boubacariki n'a ma ɲɛ k'a fɔ sariyatigiw y'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen hakili sigilen nana baara kɛ 110% Boubacariki k'a dɔn u y'o de dasi k'o da san 2024 Boubacariki kabini novembre kalo tɛmɛnen i k'a dɔn u tilala baara la o u ye wari in bɛɛ lajɛlen salo k'a da ɲɔgɔn kan sigiw kelen don ka nafolo min kɔnɔ miliyari 100 ani miliyari 90 u y'u sago o kunna ka taa miliyari 200 ani miliyari 10 dasi Boubacariki o de ye 110% ye sɛbɛnnikɛla ko ni maanifin hakili sigilen bɛ baara kɛ ko ɲuman ani taabolo ɲuman i y'o dɔn nka hali bi n'a ka bi Jakite i y'a dɔn bi b'a dalakolon dɛ hali bi n'a ka bi a ko sariyatigiw ye min fɔ ko kunfɔlɔ la n bɛ taa sariya sunba la n'o ye cour d'appel Boubacariki sɛbɛnnikɛla ko waati dɔ sera sa maa ka sɔn n'i binna Boubacariki k'a dɔn bin i k'a dɔn kan'a filɛ kojugu ye i b'a sɔrɔ i k'a dɔn ko dɔ de bɛ yen i b'o de ɲɛɲini n'o ɲɛ sɔrɔla i bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'i ka baara ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le Sphinx kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba Boubacariki i y'a dɔn domaine in na fulakɛ dɔ tun bɛ yen a DG a tɔgɔ ye di fila don nin jɛ n kun ye baarakɛla u ye min wuli sa salon Amadu Saloum Nasiri o baga la Amadu wallahi mɔgɔ min nana baarakɛlaw ma tila ka funufunu wuli o nɔfɛ i y'a ye
l'ex-directeur la nin kun ye baarakɛla fana ye n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Jabatu Mara n tɛ bɔ n ka nin bana in na o bɛɛ bɛ banabagatɔ da n'a kɔrɔsigibaga ye awɔ kɔrɔsigibaga fana bɛ jateminɛ caman kɛ koyi naam n'i ye n tɛgɛ to ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko la rédaction du Mali n'i y'a ta k'a lajɛ fasirikɛba o de ye Abdala Esa Nɔgɔ ye a ko min ye an ka kalata sɛbɛnw laraweli baaraw n'a sɔrɔ nun don mɛ i b'a n'i y'a ta k'a lajɛ fasirikɛba ka fɔ la kɔni min ye premier ministre kura ye n'o ye général de division Ablaye M Mayiga ye n'ale yɛrɛ fana ye ministre de l'administration territoriale de décentralisation ye i b'a ye k'a fɔ a kɔni a nafura dama kana se bi ma a ye wele bila maa caman ma olu fɛn fɛn bɛ yen n'olu da bɛ se ka don jamana jɔli walew la n'o dɔ bɛ tali kɛ politikitɔ ɲɛmaw na ka taa se hali n'a sɔrɔla politikitɔ ɲɛma ninnu bɛ bisimila don min na maa 11 min n'o kun minɛlen don kalo 6 kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ yafakɛlaw ma u taar'u ka denbayaw la walasa min ye politiki tension ni gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ o caman bɛ se ka duga cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen société civile lakaw a n'o ɲɛmaaya bulonw fana ye ɲɔgɔn ye ka taa se min ye don kibaru tilamɔw ye i b'a ye k'a fɔ alamisa tɛmɛlen a tun bɛ anw yɛrɛ jabalaba la maison de la presse de Bamako i b'a ye k'a fɔ kuma caman fana ta la ka da a tulo kan nka nin bɛɛ lajɛlen n'a ta o ta a jirala a nafura dama kana se bi ma i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka jamana camancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ale y'a jira k'a fɔ hakilina seegin bɛ a bolo n'o bɛ wele ko lettre de cadrage o bɛ o hakilina seeginna in bɛ kuncɛ ni fɛn min ye o de ye kalata ye waasa min ye dan ka se ka sigi camancɛrɔ fanga na n'o ye transition ye kalaw ka se ka taa maa kura ka sugandi k'o kɛ président de la république ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen o baaraw si tɛ se ka kɛ fɛ ka taa sɔrɔla min ye kalata sɛbɛnw ye olu kɔnɔna ko o ma larawe o baaraw sariya kɛn bɛ ka min fɔ min ye o laraweli baara ye bɛ daminɛ octobre kalo tile gale ka taa kuncɛ décembre kalo tile 31 ɲinɛnsan ta o baaraw bɛɛ senna wa u n'a ta o ta i b'a ye k'a fɔ min ye premier ministre ye n'o ye général de division Ablaye M Mayiga ye a wulilen bɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o sigi bɛ kalata kunna n'an k'a ma ko EJ a n'o ɲɛma o b'a la ka ɲɔgɔn ye maa minnu bɛ baara kɛ o cakɛda in kɔnɔna na a n'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka hakili falen falen kɛ waasa min y'an ka kalata sɛbɛnw ye maa minnu bɛ n'olu fatula laraweliw senfɛ olu tɔ cogoya ka bɔ a la maa minnu fana bɛ n'u si sera kalata ye u tɔ ka se ka sɛbɛn hali minnu kɛn bɛ k'a ɲini k'a fɔ n dun bɛ kalata misali Korofina ya n yɛlɛmana sigida 6nan kɔnɔna na n bɛ taa kalata o kin dɔ la o yɛlɛmali baaraw o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen b'a la ka tigɛ o kɛla sabu ye fana u ko ka min ye subahana mansi sira sanfɛla ye n'o ye site internet ye o dɔ dilanna ni k'o di EJ ma waasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya a ma cogo min na wa maaw fana bɛ yen minnu bɛ yen n'u jamana sariya kɛn bɛ k'u nɔ minɛ n'a kɛn bɛ k'u ka kalata n'o ye wote ye k'o bɔ si ka b'u bolo olu fana olu cogoya kan ka bɔ a la cogo min na fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ nin bɛɛ lajɛlen de dabaliw bɛ sen na nka nin n'a ta o ta i b'a ye k'a fɔ société civile lakaw fara politikimaw kan bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'i da makun bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'i fari faga k'a sabu kɛ min ye kalata ye a kun kan ka taa furancɛ fɔlɔ min kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a bɔra dɔgɔkɔrɔ min ye siɲɛ filanan ye n'o ye hakilina laban ninnu ye o min fɔ an bɛ premier ministre kura fɛ n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ko yalima o ko in fana bɛna bɔ a sira fɛ wa ɲininkali bɔ an bɛ ka kɛ politikimaw kɔni sigi bɛ k'u da dulɔbaranin sigi caman siralen don bawo maa 11 min n'olu tun bɛ kaso la ni min farati k'a kɛ kuma mugu ye bada i laban ye fana n'a t'i yɛrɛ sɔrɔ dingɛ kɔnɔna na nin ye n ko ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ rédaction du Mali kɔnɔna na Abdala Sa Nɔgɔ a ka fasiri don Baba Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula don kelen fan tɛ wulu kɛ doso ye Baba Sidiki i k'a dɔn min ye bagan misɛn ani bagan kunba a miliyɔn 81 Baba Sidiki i k'a dɔn olu de suara Baba Sidiki i k'a dɔn u bolo tɛ ci bagan bolo tɛ ci a suara de i b'a daminɛ mɔgɔ sɔsɔ ka di i ye kojugu an ka taa ayiwa naam an ka taa n tɛ kuma tugun o diyara n ye Baba Sidiki min ye misi ye bagan misɛnnin saga ani ba hali kɔnɔ ani fangamanaw Baba Sidiki k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye jamana se ka kanda fo baganw fana ka kanda Baba Sidiki premier ministre min ye ayiwa Ablaye Mayiga ye min ye jamanakuntigi a y'o jɔyɔrɔ fa sibiri tɛmɛnen a y'a sogo doni min kɔni ye Kɔnɔbugu ye anw ka Kɔnɔbugu ni ka yen sɛgɛrɛ Baba Sidiki ko in ka k'a ɲɛ sabula ne hakili bɛ bɔ Baraweli de o Baraweli Kɔnɔbugu bɛɛ tɛ kelen yan c'est la même chose Kɔnɔbugu n'i ye sira fara kan komi i bɛ taa Baraweli kɛnɛba dɔ filɛ nin ye kini fɛ ye a baara kɛla yen de e tun bɛ di n tun bɛ yen kɛ
wa hali e jatinin da ma ara funda do kebi ne kɔni ne taara ne taara kalan sɛbɛn fura sanfɛ dɛ a bɛ kɛ ɲɛnɛ de i ma kuranpoto jaw taatɔ ya kuranpoto jaw u bana min ne ka bɔ kɔnɔbugu a bara ka taa barawuli sira in fɛ Amadu Bayiba kumaden o kɛ awɔ ayiwa an ka taa Bɔgatiriki sɛbɛnnikɛla ko a ko tuma min n'u sera minisiri min n'a bi baganko kunna ni o ye n ɲini ka baganw ani ayiwa mɔni kunna Bɔgatiriki a y'a jira premier ministre la jɔnwala olu wasara sabula jamana in bɛ danga min na an ka sɔrɔ fanba dɔ fana dulonnen bɛ baganko de la kosɛbɛ nka diɲɛ laban in na bana caman de bɛ yen minnu kɔni kɛ bɛ sababu ye ka baganw daji ni u si la tunu o kuma premier ministre a ka wuli jamanakuntigi to a la ni kana nin kɛnɛ in kan a bɛ jamanadenw jigifa a bɛ bagan maralaw ani sɛnɛkɛlaw jigifa kosɛbɛ sabula bana dɔw bɛ yen Bɔgatiriki i k'a dɔn u bɛna ayiwa u bɛna baganw suwali min kɛ a bɛ kɛ sababu ye banajugu caman bɛ yen Bɔgatiriki k'o nakasi yanni san 2030 cɛ a dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen Bɔgatiriki a bɛ kɛ sababu ye k'o banaw si latunu fasi ministre de l'élevage et de la pêche Yubaba Bɔgatiriki k'a dɔn nin campagne ba min n'a daminɛna a bɛ to sen na sa fo san kelen bɔɲɔgɔnko min kɔni ye kɛnɛ ye min ye bagan ni o ye awa bagan miliyɔn 81 ye ni a sugu bɛɛ b'a la min ye kumabaw ani mankan ye misi saga ba hali pan kamanaw Bɔgatiriki jateminɛ kelen don nin bɛɛ lajɛlen la bana ninnu bɛ ban de baganw na Yubaba a y'a jira k'a fɔ u ka miiri an'u ka hakilina dalen bɛ min kan o kɔni i k'a dɔn o ye bagan miliyɔn 8 ani ba 500 ye Bɔgatiriki k'a dɔn bagan misɛnninw na min ye awa miliyɔn 15 Bɔgatiriki k'a dɔn a n'a kunkanfɛ o kɔni min ye pan kamanaw ye bana min n'u k'a ma ko Newcastle bana san 2025 Bɔgatiriki o fana bi ban de l'élevage de la pêche a ko nin ko ninnu kɔni i k'a dɔn ɲɛdimi fura don ɲɛdimi fura tɛ tiɲɛ don min ye nin campagne ba in ye Bɔgatiriki i k'a dɔn a k'an ka walankata ka ɲɛsin jamana fa bɛɛ lajɛlen na o fana k'i bɔ a la Bɔgatiriki baganw k'u marqué ni ka taamasiyɛn k'u la min b'a jira k'a fɔ nin ye nin ye a ko o dama de kɔni bara ka saliya dɔɔni nka min kɔni ye bagan furakɛli ninnu ye n'o ye ka pikiri k'u la Bɔgatiriki i k'a dɔn ko kɔni talen bɛ ni fangaba de ye o kuma min ye wotronɛriw ye ka taa se bagan baarakɛlaw ani bagan marabaw ma u kan k'u janto i k'a dɔn min ni min fɔra n'i ye premier ministre ye ka wuli ni ka taa fo Kɔnɔbugu baganko kama o kɔrɔ de ye ko jamana kelen bɛ k'i wakili don a la kosɛbɛ bagan maralaw i k'a dɔn fana kan k'u hakili to a la fo n ko fɛn n'u fɔr'u ye bagan mara cogo la ni furakɛli la u kan k'o sɛbɛn kɔrɔ kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula Soir de Bamako k'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara ko ni n'a tɛ kari o bɛ sa jɔnya la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko lɛnɛ fana Musa Bilali Sidibe nin y'a ka fasiri ye Bilali ko min ye anw ka lithium usine ye dɛ baaraw ninnu donna kunu Allah awɔ n bɛna visa don Mali ni Côte d'Ivoire cɛ sɔnni wallahi ni nin daminɛna ni Ivoirien n'an ma visa ta a tɛ fiyewu a tɛ don yan il vous faut un visa nam a bara taa AES jamana ɲɛmaw olu ye lajɛ kɛ jɔakun laban tɛmɛlenw na k'a fɔ min y'anw ka AES y'an bɔla CEDEAO kɔnɔ ko nka ko visa ko t'a la n'a y'u ja waati u ka na ayi o ti ɲɛ dɛ dimi fɛn o fɛn dun nana n bɛ n da in sara di sɔɔni bɛ se ayiwa n bɛ mɔɔw jɔ donda la visa n'i ma sɛbɛn di walima o bɛna kɛ e ka carte de séjour ye sa wa n'i nana i bɛ carte de séjour ta yan i jɔ o ye hɛrɛ nafolo de ye nam karamɔgɔ Daba Tunkara min ye mine de lithium de Gulamina ye min ye jamana ɲɛmaa ye camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa général d'armée Asimi Goïta a taara ni ka taa baaraw ni ka taa o kurunbokari ka bɛn kununko kari ma décembre kalo tile 15 san 2024 n'i y'a ta k'a lajɛ ni lithium ye a baaraw ka se ka ɲɛnamaya kɔni a sɔrɔla Mali ani Siniwa jamana ɲɛmaaw olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na wa i b'a dɔn min bɛna ko in yɛrɛ tɔ ja wa usine in bɛna kɛ sababu ye ka se ka nafolo mugu min ni k'o saalo ka don jamana kɔnɔ o de dagosi ka bon kosɛbɛ wa minnu bɛ n'olu bɛna baara sɔrɔ usine turu bɛ Buguni dugu min kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ o dugudenw caman de bɛ yen minnu bɛna ta badabada baara in na waasa o ka se ka kɛ u
ka denbayaw ma jigi ye o fana tɛmɛlen kɔ kokura anw ka faso entreprise olu bolo fana bɛ don baara in na n'u tɛgɛ donna na a bɛ kɛ sababu ye nafolomugu min fana olu k'o sɔrɔ k'o bila o dufa la n'a bɛ se ka kɛ nafa ye jamana seleke 4 sigibaw ma o bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 400 na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen minisiri min n'o ɲɛsin bɛ anw ka dugujukɔrɔ nafoloko ma n'o ye Amadu Keyita ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin projet in nin hakilina in ka se k'a ɲɛnamaya jɔn ko ala jamana fila ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'u ka hamina ka o de kɛla sababu ye an ka se ka nin don ye n'o tun ye kunungo ye min ye général d'armée Asimi Goyita ye a kɔni y'a jira k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ danga min na bi a tɛ taa ɲɛ n'an m'an fanga fara ɲɔgɔn kan k'an kulenaw kɛ kelen ye ka kɛlɛmisɛnninw k'o bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ waasa jamana b'a fɛ ka taa yɔrɔ min na a ka se k'o sɔrɔ teliya la min bɛ se ka kɛ nafa ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin ye n ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Musa Bilali Sidibe a ka fasiri Boubacar ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la rédaction du Mali a bolo ko siɲɛ 54 sɛbɛnnikɛbaa o de ye rédaction ye n'i y'o mɛn bɛɛ o kɔrɔ de ye ko sɛbɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a ɲɛgɛn o don Boubacar Sidiki nin ye mun ganamu ani nin ye mun bingali ye Boubacar Sidiki k'a dɔn jamanaden caman hali sɔrɔdasi minnu tɛ i k'a dɔn Bamakɔ yan n'u bɛ fɔrɔn na minnu ye dɔɔnin sɔrɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn u taara bi ninnu de ka nin bɛɛ lajɛlen escroquer moto TVS Boubacar Sidiki i ko ko baarantanya sababu la bɛna min ɲɔgɔn ko sa awɔ moto taxi ni i y'a dɔn moto TVS in de ka di mɔɔw ye kosɛbɛ ni k'a san k'a kɛ moto taxi ye baara sɔrɔbaliya Boubacar Sidiki k'a dɔn ani gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ Boubacar Sidiki o kɛra sababu ye maa caman ka kɛ moto taxi bolila moto taxi bolila ye Boubacar Sidiki k'a dɔn dɔɔnin bɛ min ko i dɔgɔnin i den i balimaden Boubacar Sidiki i na moto taxi san k'o d'o ma i débrouiller sɔrɔdasi minnu yɛrɛ fana n'olu bɛ fɔrɔn na n'u bɛ mugu ni kisɛ la u mana dɔɔnin min sɔrɔ u b'o fana fara ɲɔgɔn kan Boubacar Sidiki u denw ani u dɔgɔninw u balimadenw k'olu dɛmɛ i k'a dɔn taa moto taxi kelen san i k'o boli i k'i dahirimɛ ɲini Boubacar Sidiki a bɛ ne ka waati jan bɔ moto taxi TVS i y'a dɔn mɔɔw kɔni kɛ bɛ k'a kanu kosɛbɛ te moto TVS in bɛ marcheli min kɛ bi Mali kɔnɔ e ko fɛn wɛrɛ bɛ marché k'ale bɔ di bɛɛ ko moto TVS Boubacar Sidiki k'a dɔn moto TVS a baarakɛla dɔ bɛ yen n'o ye agent commercial ye o tɔgɔ de ko AB Tarawele Boubacar Sidiki k'a dɔn moto in mangelen don i k'a dɔn mɔɔw mago b'a la maa caman de jɔlen bɛ k'a nɛni kɔnɔ a mangelen don Boubacar Sidiki mangeli min kɛra AB Tarawele ale keguya wɛrɛ sɔrɔ sabula ale de ye agent commercial ye a sina a bɛ min kɛ i b'o dɔn ni Boubacar Sidiki mɔɔw caman de n'an bɛ moto ɲini a bɛ sin k'u wele ten i k'a dɔn Orange Money dɔ filɛ yɔrɔ in na t'i ka wari sara ye ni moto fɔlɔw nana maa fɔlɔfɔlɔ ninnu b'a sɔrɔ o ye e ye Boubacar Sidiki n'o kɔni wɔra maa ye e b'a dɔn k'a fɔ kamalen bɛ baara kɛ moto TVS la i b'a dɔn wari sara Orange Money na yala a bɛ k'i ɲɛna k'a fɔ ko jɛlen don Boubacar Sidiki k'a dɔn maa caman taara ka wari sara miliyɔn caman farala ɲɔgɔn kan n'i y'i ka wari sara Orange Money na i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ message bɛ ci ma commande validée HLX 125 couleur bleue i b'a dɔn nin fɛn yan'an ka taa yɔrɔ jan o ye n ka maa dɔ sɔrɔ ka ji woyo ka don a kan wa n'i taara u nɛn ka di i bɛ ka min ko fɔ nin ye tan n'a kuma n'i ɲɛnɛ n'o ye tɛ bɔgɔfili yɔrɔ foyi ye kuma in na yanni nin ko ka daminɛ i bɛ taa de i bɛ wari jɛ de sara bɛɛ ye kɔntan wa a bɛ fɔ i ɲɛna contrat filɛ nin ye i b'a signé olu b'a signé kalo o kalo nin montant bɛ d'i ma fɛn na Dankɔrɔba in a kɛlen ka cɛw ni musow ka nafolo fara ɲɔgɔn kan Boubacar Sidiki k'a dɔn e yɛrɛ de bɛ taa wari sara Orange Money na message bɛ n'i ka téléphone na Boubacar Sidiki k'a dɔn mɔɔw nana u sigi sa k'u bolo d'u sen kan moto bɛ na wa Boubacar Sidiki mɔɔw nana ɲininkali kɛ kelen a bɛ Tarawele cɛw a ka nin fɛn in mɛn la sen dɛ o tuma dɔw kɔni n'i ye nimisa bolo la n'a ti ɲɛ ni bolokoli ma bɔ bilakoro ka bogi ka saga ma Boubacar Sidiki pelekete u ye kamalen de ɲini fin k'a ɲini jɛ nbelenketew a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn mɔgɔw laban y'u kunda moto TVS a feerebaw ka sa sabula olu ka baarakɛla don olu ka ciden don olu yɛrɛ ye min fɔ i b'a dɔn cɛ in dunna anw na yɔrɔ kɔni a ye kalo kɔni tigɛ o
o tɛ ɲɛ o o bi ɲɛ o tɛ ɲɛ dɛ wagasiriki wa n'u y'i ka wari minɛ a bɛ fɔ ko e mana misali ni ne ko n bɛ taa moto 2 san ou bien 3 san sisan n bɛ 3 wari sara ou bien n bɛ 2 wari sara ni 2 se bɛ n ye o mana papier kɛ k'a d'i ma e tɛ moto y'i ɲɛna koyi moto tɛ jiri la foyi a fɔ e ka taga moto bɛ di mɔgɔ dɔ ma o bɛ to k'a boli kalo kalo nin bɛ ci e ma awɔ a bɛ kɛ ten de a daminɛna ten de dɛ u nana ye mɔgɔw sɔmin'o fɛ o ye orange money don a la ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la rédaction du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ sɔrɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura nouvelle horizon ayiwa nin ye Demba Kɔnte nin y'a ka fasiri ye Demba ko ko min ye anw ka miiriba jɛkulu min sigi bɛ o kunna n'an k'a ma ko délégation spéciale a ɲɛmaaba n'o ye commissaire à la retraite Bala Tarawele ye ale n'a jɛɲɔgɔnw jɔn ko Ala u nafura dama ka na se bi ma o b'a la ka Bamakɔ n'a kɔnɔna fura ka nɔgɔ kumaba ni misɛnman k'o bɛɛ lajɛlen ni k'o bɔ an minnu bɛ taama na siraw sanfɛla la wa min ye Bamakɔ seleke 4 a bɛ se ka sanuya k'a lajɛya cogo min na o baaraw fɛɛrɛ tigɛ n bɛ u fɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye kɔsada in na a sigila k'i miiri a n'a ka équipe o y'a jira k'a fɔ min ye bâtiment dɔw filɛ nin ye daba naani kɔnɔna na min n'a bɛ wele ko bâtiment F ani bâtiment G o bâtiment belebele 2 in ko maa minnu bɛ o kɔnɔna na o ye lettre kɛ ka ɲɛsin u ma k'u ka kosow ni kasaw fara ɲɔgɔn kan waasa bâtiment in baara ni hakilina kura min d'a bɛ ka ɲɛsin a ma daba naani na olu ka se ka o baaraw ni ka o bolo da bâtiment in n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin communiqué in ye communiqué yɛrɛ o ye min kɛ ka ɲɛsin commerçant ninnu ma minnu bɛ bâtiment F ni G kɔnɔna na o de ye communiqué numéro 187 ye DSMDB min ne y'a ta k'a lajɛ mairie district o kɔni kɛn bɛ k'a jira o kɔnɔna na n'o ye délégation spéciale o ɲɛmaaba ye Bala Tarawele k'a fɔ min ye bâtiment F ni G ye o bɛ n'a ci de ka segin a kan k'a jɔ kura ye maa minnu bɛ a kɔnɔna na olu ka n'o ye commerçant ye u ka fɛɛrɛ tigɛ joona hali minnu bɛ bâtiment ninnu kɛrɛdafɛlaw la u bɛɛ lajɛlen k'u ka minɛnw salo ka bɔ yen wa sira minnu bɛ bɔ Bamakɔ fan wɛrɛw fɛ ka ɲɛsin bâtiment in ma o k'o sira ninnu minɛn minnu kɔni n'o cogo bɛ commerçant fɛ o sira ninnu kan u k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ camion ka don ka bɔ ko n'o o kɔni ma kɛ n'i y'i tulo gɛlɛya k'i sigi ni fɛn min y'i sɔrɔ ko délégation spéciale mairie district to a la olu tɛ jɔ a kɔrɔ dɛ bawo o ye bɛɛ ladi nin ye ko ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Kɔnte ale ka fasiri Boubacar Fi n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau sɛbɛnfura nin y'a bɔli ko siɲɛ 400 siɲɛ 158 Yakuba Dumbiya nin y'a ka sɛbɛnni ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bamandiya kɛwale Boubacar Sidiki a bi bɔ a da fɛ dɔɔni dɔɔni ɲɛma n'i ye sa kunkolo tigɛ a tɔ bɛ kɛ juru ye Boubacar Sidiki k'a dɔn opération spéciale Menaka Boubacar Sidiki k'a dɔn Bamandi bolofara min bɛ n'u k'a ma ko Daesh a ka ɲɛma belebeleba de dɔ bɛ yen Boubacar Sidiki min b'u ka nafolo ko kunna ale de bɛ mɔɔw tɔɔrɔ ni ka jaga minɛw la wa wari bɛ bɔ kɔ kan ka na d'ale ma ale de bɛ wari tila i k'a dɔn Bamandi jɛnɛjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni Boubacar Sidiki k'a dɔn fo ka taa u tɛgɛ da kan nka min Menaka o ma dɛ yɔrɔ min n'u k'a ma ko André Bukane n'o bɛ Menaka région na Boubacar Sidiki k'a dɔn Bamandi caman de u y'o fana fa ni u ni kɛnɛ karaba ka sɔrɔ k'u ka ɲɛmaaba ka tɛgɛ k'a kan Ngami dankɔrɔba in a to a dɔn ko Ahmed Agdita Boubacar Sidiki k'a dɔn Lamini na a ɲɔgɔnna maafalangana tɛ yen a tɛ hinɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ani minnu bɛ kodɔn olu kɔni y'a jira Ahmed Agdita minɛni Boubacar Sidiki nin bɛna kɛ fiɲɛ bɔdaba de ye ka ɲɛsin jamana sɔrɔsukulu ani ye Lamini maa bɛɛ ma Daesh kɔni a ma fɔ k'a sarasa nka min y'a kini bolo ye nin kɔni y'o tigɛlen k'o bi bira Boubacar Sidiki k'a dɔn kunnafoniw kɔni minnu jɛlen don nin jɛ in min ye Menaka n'a Lamini Boubacar Sidiki a ye yenkaw tɔɔrɔ ni k'u nina ban Boubacar Sidiki i k'a dɔn ale de kɔni bɛ dugudenw dɔrɔ i k'a dɔn
diyakoya wari sara la Boubacar Sidiki k'a sababu kɛ sa kalo 12 wari ani dumuni man ka mangu la a ko fana k'i bɔ yen i y'a dɔn i bɔra ɲɛmaa dɔw fana bɛ yen minnu kɔni dasira n'o ye Abu Shugel ani Yusufu Uldu Shogate Boubacar Sidiki k'a dɔn kunnafoniw kɔni jɛlen don min ye Abdul Wahab Uldu Shogate Boubacar Sidiki k'a dɔn sɔrɔsukulu ye tɛgɛ daw kan INARABAN o kɛra janvier kalo san 2024 ɲɛma caman bɛ yen u kun cira k'u dafara Boubacar Sidiki walima u bɛɛ bolola nin minɛ ni min filɛ nin ye Boubacar Sidiki nin bɛna kɛ sababu ye ka kunnafoni caman ani gundo caman di ka sababu kɛ wariw bi bɔ yɔrɔ min awa jamana kɔ kan Boubacar Sidiki an'u bɛ ayiwa taama an'u ka jɛw kɛ kɛcogo min na nin bɛɛ lajɛlen na dɔn Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsukuluw kɔni t'a dabila bilen koyi ni nin ko in yɛrɛ de ma ban jamana kɔnɔ k'a fɔ sɔrɔsiw ye lafiya sɔrɔ o kuma t'a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Tɔgɔ Tunkara sɛbɛnfura minnu n'olu tun b'an bolo kɔrɔ ko minɛ sanni na yan Boubacar Sidiki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan Ahmed Jakite kun bɛ nɛgɛ la Sylvie Vartan ale kun bɛ Facebook ni YouTube kan n'anw wulila sisan Burapele n'a jɛɲɔgɔnw farikɔnɔjɛ olu bɛ n'o sɔn ni dɔw kan ni to dunna su in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 miniti 30 ne bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan kɛnɛjɔ ni daw kan Madani Turu bɛ fɔ ne kɔ ni Ala sɔnna sini sɛbɛnfura kuraw bɛ bɔ an bɛ ye kɛnɛ kan k'olu lakali Ahmed Jakite baara ɲɛna wa salam